Biye tene mekalo kilinani samba flani muka ani woro mali kono fu mali kokan ami bela jeli foga wati tugala mali kuna funi jabarani lajeba o bismillah bidon kibaru keneka. Kunnafoni daminɛ la bi Gurumararu an ka wolomasigi tabaw ye dankari kɛ jatiga wale tigilama caman na fo ka taa se u ka maramafɛn minnu dakayɔrɔ tun bɛ yen nɔ ni k'o filenkolon ci k'a daga kolon ci état-major général des armées bɛ fasojama bɛɛ lajɛlen na dɔnniya an ka finitigilakaw ka pankurun ka jateminɛ kɔnɔna la u ye dankari jatiga wale tigilama caman na fo ka taa se u ka maramafɛn dakayɔrɔ minnu tun bɛ yen nɔ o kɔfɛ Sebabugu mɛkalo tile 2 san 2026 ni o bɛnna sibiri tɛmɛnen ma an ka wolomasigi tabaw ye dankari jatiga wale tigilama 17 bonyanko fo ka taa se u bolominɛn dɔw ma ko o minɛ na o bɛ tali kɛ moto 10 ani kɔ bonyanko la état-major général des armées bɛ finitigilakaw fo ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ la fasobara la ni ka tila ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na dɔnniya jatiga wale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka wolomasigi tabaw b'u ɲini ka garan da u la. An bɛ taga Tomiya an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ fɛn min kɔni ye taji ye o sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ ka taa fɛ Tomiya taji so la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye taji litiri 1 o sɔngɔ bɛ sefa wari 500 fo ka taa se 600 ma ka sanga ni gasoil ale kɔni tɛ ka ye ɲɛ la o kɛra sababu ye ni ka baara caman k'olu kɔni dɔgɔya Tomiya dugu kɔnɔna la an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ fɛn min kɔni ye Tomiyakaw ye olu bɛ ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamana marabaaw ma yaasa u bɛ se ka dɛmɛ d'u ma tajiko la cogoya minnu na. Conseil régional de la société civile de Kidal n'o o ye Kidal société civile u ka ɲɛma Sidi Mohamed Ag El Mokhtar ale ye kunnafoniya di ka cari k'a jira k'a fɔ FLA ale ni JINIMO groupe Al-Qaïda ma olu ye jatigɛwale min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma sibiri tɛmɛnen ye avril kalo tile 25 san 2026 fɛn min ye Kidal société civile ɲɛma ye a kɔni ye nin waleya jugu in kɔn o min senfɛ a y'i da tu waleya caman na ka ɲɛsin jatigɛwale tigilamaw ye degun ta ka ɲɛsin u ma u ka jamana kɔnɔna la n'o kɛra sababu ye maa caman kɔni ye i sigiyɔrɔ bila Kidal dugu kɔnɔna la fo ka taa se jatigɛwale tigilamaw ye ɲamaya minnu ta ka ɲɛsin muso u ni denmisɛnninw ma o hukumu kɔnɔna la Kidal société civile maa ɲɛma Sidi Mohamed Ag El Mokhtar y'a jira k'a fɔ Mali ye kelen de Kidal bɛ Mali jamana de fɛ wa Mali fɛnɛ tɛna tila min senfɛ fɛnɛ a ye tasi bila kɛ ka ɲɛsin maa minnu binna faso kɛlɛ la civil fo ka taa se sɔrdasiw na ni ka tila ka tasi bila kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a ɲɛsin General Sadio Kamara ma ani ka tila k'an ka wolomasigi tabaw fo ka taa se an ka jamana marabaaw ma. An bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min ye Dr Umar Marko ye ale ni maa bugulantigɛbali dɔw ka kumakan carilen don bɔlɔlɔ siraw kan min senfɛ a bɛ ka jira k'a fɔ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa ka se ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo sɔrdasiw ko olu convaincre cogo min na fɛn min kɔni ye dan bɛ se ka sigi General Asimi Goita o ka fanga la cogoya minnu na an ka jamana kɔnɔna la. An bɛ taga Bajangara mɛkaro tile fɔlɔ san 2026 n'o bɛnna sibiri ma kunnafoniya kolon dɔw kɔni carilen kɛra sababu ye ni ka jɔrɔna bila Bajangarakaw la min senfɛ fɛn min kɔni ye Bajangara sugu hali olu kɔni ma se ka jɔ ka sanga ni seere dɔw k'a fɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye jatigɛwale tigilamaw ye olu kɔni kun kelen don ka nin yɔrɔ kofɔlen ninnu lamini ka kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ u ma se maa si ma baasi foyi kɔni ma dugulama sɔrɔ. Mali finitigilaka minnu taara sɛngɛlafiɲɛbɔ la a bɛ san 20 bɔ bi n'o ye ancien combattant ye u y'a jira k'a fɔ u kɔni labɛnnen n'u ka jatigɛwale tigilamaw kɛlɛ ka sababu kɛ sibiri tɛmɛnen ye n'o bɛnna avril kalo tile 25 ma san 2026 jatigɛwale tigilamaw ye bingani min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma o de hukumu kɔnɔna la fɛn min kɔni ye ancien combattant ye y'a laɲini k'a jira jamana ɲɛmaaw la k'a fɔ u kɔni bɛ fɛ ka don kɛlɛ la yaasa ka dankari jatigɛwale tigilamaw la n'a fɔ sini ma sinikɛnɛ ma an ka jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na. Maître Muntaka Tall ne parti Senidi ɲɛmaa ale ni wasurunali donbaga fo ka taa se wasabulon maa kɔrɔ ni député kɔrɔ ani ministre kɔrɔ sibiri su ka dugu jɛ kari la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Maître Muntaka Tall ale kɔni jasura a jabala la maa lakodɔnbali dɔw fɛ an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ fɛn min kɔni ye Maître Muntaka Tall a kibaruya kɔni ma dɔn fɔlɔ. Mali jamanaden minnu sigilen bɛ Faransi fo ka taa se AES jamanaw ma sibiri tɛmɛnen n'o bɛnna mɛkalo tile 2 ma san 2026
u ye wulikajɔ kɛ k'u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsi an ka jamana marabaw ma fo ka taa se an ka finitigilakaw ma ka sababuya kɛ sibiri tɛmɛnen n'o bɛnna avril kalo tile 25 ma san 2026 jatigɛwale tigilamaw ye bingani min ta ka ɲɛsi an ka jamana ma min sen fɛ u ye tasibila kɛ ka ɲɛsi an ka finitigilaka minnu binna faso kɛlɛ la fo ka taa se sivilu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka tila ka tasibila kɛ ka ɲɛsi General Sadio Kamara ma. Dɔgɔkun tɛmɛnen Abu Anifa ni ale G-SYM kɛlɛkɛcɛ ɲɛmaa dɔ ye an ka wolomasigi tabaw ye dankari a n'a ka cɛden dɔw ka ɲɛnɛmaya la Kasela marabolo kɔnɔna la. An bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min ye Jafarabekaw ye olu kɔni bɛ gɛrɛntɛ la ka sababuya kɛ jatigɛwale tigilamaw kɛlen don ka degun ta ka ɲɛsin u ma min sen fɛ ni Jafarabekaw kɔni bɔra k'u ka dusumakasi jira kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ baloko la ka sababuya kɛ jatigɛwale tigilamaw kɔni kɛlen don ka u bali u ka baaraw la u ka duguw kɔnɔna la n'u kɔni kɛra sababu ye fo ka na baloko dɛsɛ kɔni bila Jafarabeka olu la. Sibiri don n'o bɛnna mɛ kalo tile 2 ma san 2026 dɔgɔkun damadɔ ka kɔn Iji taga ɲɛ Egypte Air olu y'u ka pankuru tagali kɔni bɔ a ma ka sababuya kɛ fɛn kɔni ye kérosène sɔngɔ yɛlɛli ale ni an ka jamana bɛ basigibaliya minnu na sisan nɔ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn kɔni Mali Ijiden maa 800 bonyanko olu de kɔni ka Iji taga kɔni bɔra a ma fɔlɔ ka sababuya kɛ kérosène sɔngɔ yɛlɛli ni o ye taji min kɔni bɛ kɛ pankuru kɔnɔna la. An bɛ taga Kayi lycée dugukolo kɔnare la bi tɛnɛ n'o bɛnna mɛ kalo tile 4 ma san 2026 fɛn kɔni école karamɔgɔ ye olu ye baara daminɛ hakilina jiginna avril kalo tile 29 san 2026 école karamɔgɔw tun ye baara bila ka sababuya kɛ denmasa dɔ kɔni tun ye bingani ta ka ɲɛsin école karamɔgɔ ma n'o kɛra sababu ye fɛn kɔni école karamɔgɔ in ko o joki École somɔgɔ in minɛni kɔfɛ ale ni yafa ɲini kɔfɛ fɛn kɔni ye école karamɔgɔ ye olu ye baara daminɛ bi tɛnɛ mɛ kalo tile 4 san 2026 lycée dugukolo kɔnare la Kayi dugu kɔnɔna la. Ka sanga ni école karamɔgɔ kɔni kun kelen don ka grève bolo da mɛ kalo tile 13 ka taa bila mɛ kalo tile 15 la no o bɛ bɛn jumadonya ma fɛn kɔni école karamɔgɔ ye u kɔni y'u ka grève bɔ a ma ka sababuya kɛ bingani kɔni tara ka ɲɛsin an ka jamana ma sibiri tɛmɛnen n'o bɛnna avril kalo tile 25 ma san 2026 o de hukumu kɔnɔna la école karamɔgɔ kɔni y'u ka grève ko u bɔ a ma ka sababuya kɛ jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min na sisan nɔ. An bɛ wagati min na i ko sisan fɛn kɔni couvre-feu halisa o bɛ sen na Kati cercle kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna la fɛn min ye Kati préfet ale kɔni bɔra k'a jira k'a fɔ sigida dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ Kati cercle de fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sangarebugu Jalakɔrɔbugu Mutukula Jalakɔrɔji Banankɔrɔ ni Dugulakɔrɔ Sabalibugu Kurani fo ka taa se Sirakɔrɔ Nɛgɛtan ma min sen fɛ a jala k'a fɔ nin sigida kofɔlen ninnu na k'a jira k'a fɔ nin sigida ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Kati cercle de fɛ couvre-feu kɔni bɛ sen na fo mɛ kalo tile 24 yaasa fɛn kɔni lakana o bɛ se ka sabati cogo min na an ka dugu kɔnɔna la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni ne bɛ dansigi an ka bi don kibaru la aw k'an bɛn sini kunnafoniya kuraw kɛnɛ kan Ala ka bɛn ni kelenya k'o sabati an ka jamana kɔnɔna la.